An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye utukalo tile 26 san 2022 ni ye a ka don kibaru waati selen don kibaru mun kɔnɔna la an bɛna kuma n'o ye an ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ lakana ani jamana kɔnɔdenw olu bolofɛnw olu baara kama ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ye sugubulon don sugubulon min kɔnɔna la maa caman y'a jira k'a fɔ ko a ma kɛ a kɛcogoya la an bɛna an da don o kuma la o tɛmɛlen min ye ka se ka baarakɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min ni ale yɛrɛ bɛ anw ka dugu jukɔrɔfɛnw ka se ka u ɲini u baarali ka se ka olu fɛnɛ kɛ an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna na ka daw kan min ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye maa caman olu de kɔni wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛjugu ye o fɛnɛ la an bɛna an da don la ka faraw kan an bɛ taa Mali yɛrɛ kɔ kan an b'a daminɛ farafinna fo ka taa se nansara jamanaw ma sɔni an bɛna don an ka walawalali kɔnɔna la. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na fo ka taa se miliyari 24 o ɲɔgɔnna si sugubulon min n'a donna n'a a maa caman ko a ma k'a kɛcogoya la n'a kɛra anw ka minisiriso fɛ min ka baara bɛnnen bɛ jamana kɔnɔdenw olu n'u bolofɛn kɔni lakanali ma i b'a ye a fɔra wele kɔni bilala nka wele min bilala a kɛra wele ye mun kɛra dogo la o de kɛra sababu yɛrɛ ye mankanba yɛrɛ kɔni wulila ayiwa baara in bɛɛ lajɛlen nɔfɛ i b'a ye laɲini ye jumɛn yaasa ka se ka minɛnw san n'o o dɔ ye hali finitigiw olu yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ayiwa baara min n'o o fɛnɛ kan ka kɛ o ye k'a fɔ sigiyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko sous-officiers olu yɛrɛ ka sigiyɔrɔ n'o y'u ka quartier n'u ka quartier fo ka taa se dumunikɛ yɔrɔ hali ni o ye u ka kalankɛ yɔrɔ ayiwa wari min taara o la i b'a ye k'a fɔ wari min kofɔr'o la o bɛnna miliyari 7 ani a kunkanfɛn ma a baara fɔlɔ o dira maa min ma o de ye général malien ye n'o o ye général Sarli ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ i b'a ye baara wɛrɛ kɔni dira tuguni nka o dira maa min ma o ye société falaise Mali ye ale bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 4 ani a kunkanfɛ o fɛnɛ tɛmɛlen u ye baara wɛrɛ di tuguni n'o o tilala ka sigi ni général malien Sarli ma ayiwa ale kɔni wari min dir'o la o bɛ t'i jɔ miliyari 4 ani a kunkanfɛ dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ miliyari 5 la ayiwa baaraba minnu kun kan ka kɛ i n'a fɔ min an ye mun fɔ o ye n'o ye olu commissaires ka quartier u siyɔrɔ ko an y'a fɔ cogoya min na ka taa se u ka dumuni yɛrɛ ko fo ka taa se kalankɛyɔrɔ ninnu fɛnɛ ma société min fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma national BTP ayiwa baara kɔni dira olu fɛnɛ ma mun bɛ taa miliyari 1 ɲɔgɔnna si la ani société d'Afrique Travaux olu ta bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 2 ɲɔgɔnna si la société établissement Bama Commerce olu ta bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 3 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ani a kunkanfɛ a yira k'a fɔ nin baara ninnu sɔrɔli a kɛra ka kɛ ni yɔrɔ jɔw ye ani a ɲɔgɔnna si yɛrɛ caman fo ka taa se polisiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ma nka mun ye jɔrɔ yɛrɛ a yira k'a fɔ ko baara ninnu kɔni sɔrɔla sira mun kɔnɔna la ko a ma kɛ a kɛcogoya de la bari ka d'a kan wele kun kan ka bila ayiwa minnu ɲɛ bɛ se ka don nin baara ninnu na wele kun kan ka se ka bila a baarakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ma nka o kɔni o ma kɛ a kɛcogoya la o de kɛra gɛlɛya yɛrɛ o tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye an ye yɔrɔ min fɔ ko ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min ni ale yɛrɛ kɔni mina Mali dugu jukɔrɔfɛnw ka se ka o ɲini u labaarali cogoya min na Mali yɛrɛ kɔnɔ nin hakilina a bɔra minisiriso la ni ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ an ka kuranko fo ka taa se jiko ma ani sanuko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o senfɛ min ye an ka conseil des ministres laadalasigi min n'o bɛ kɛ président yɛrɛ ni a ka minisiriw fɛ o kɛnɛ kan u taara ka taa sɛbɛn in kɔni don yen i b'a ye k'a fɔ minisiri tɔw ani président bɛɛ yɛrɛ kɔni sɔnna ma ko ka nin baarakɛyɔrɔ in k'a dayɛlɛ min bɛ Mali dugu jukɔrɔfɛnw ka se ka olu ɲini u bɛ labaara cogoya min na ka se ka olu labaara a yira k'a fɔ nin baarakɛyɔrɔ in kɔni kabini n'a dayɛlɛni ko kuma kɔni fɔra ayiwa malidenw yɛrɛ kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ k'a kunbɛn fo ka taa se maa minnu yɛrɛ n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ sanuko yɛrɛ ma wa olu fɛnɛ bɛɛ kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ ka nin wale yɛrɛ kunbɛn mun de ye jamana yɛrɛ bila ka nin kɛ bari ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ sabanan de b'a bolo farafinna jamanaw
kan sanuko yɛrɛ ta fanfɛla yɛrɛ la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye Mali dugukolo min ye pétrole ye taji o camanba fo ka taa se gazi yɛrɛ ma o camanba yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ n'i ye Mali ta kɛmɛ o kɛmɛ dugukolo min bɛ nɔ ni nin dugujukɔrɔfɛn ninnu b'a kɔrɔ u bɛ t'i jɛ fɔ 73 ɲɔgɔnna si la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fer b'o la manganèse b'o la lithium diamant uranium calcaire b'o la hydrogène naturel fo ka taa se pétrole yɛrɛ kɔni ma an y'a fɔ cogoya min na ayiwa nin baarakɛ yɔrɔ in kɔni an y'a fɔ a bɛna kɛ sɔrɔdaba fɛnɛ ye mun nafa yɛrɛ bɛna bonya jamana yɛrɛ kɔni ma a yira k'a fɔ tuguni nin baarakɔrɔ kofɔli minnu filɛ waati tɛmɛlenw na hali n'o y'a sɔrɔ a kun bɛ sariya ko ani baarayɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni waati tɛmɛlenw na o kɛra gɛlɛyaba ye ka don baara in na bari sariya mun tara olu ma se ka bɔli kɛ fo ka taa kɛ sababu ye nin baarayɔrɔ kofɔli in a yɛrɛ tila ka kɛ a taara sugubulon na ni ka se ka privatiser fɔ cogoya wɛrɛ la ayiwa sariya mun tara o sariya ninnu de ma kɛ sariya kolo girin ye mun bɛ se ka laɲini min bɛ malidenw na ka ɲɛsin nin sanubɔyɔrɔko in ma ka se ka o laɲini ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen nimisi wasa o de kama maliden caman y'a yira k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni filɛ n'o ye dugujukɔrɔfɛn a caman yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔ o kama nin baara yɔrɔ in dayɛlɛnnen a kɛra nisɔndiyaba ye malidenw yɛrɛ kɔni bolo bari sababu dɔ fana ye jumɛn san o san a yira k'a fɔ Mali ka bɔ san 2021 na sanu tɔni 65 Mali y'o o de bɔ ayiwa anw ka bɔta la ka taa jamana kɔ kan anw bɛ minɛn mun bɔ ka taa jamana kɔ kan kɛmɛ o kɛmɛ i b'a ye sanu jɔyɔrɔ y'a la fɔ 70 ye an ka jamana wɛrɛ kɔnɔ nɔ sɛbɛn mun n'o ye recette fiscale ye Mali kɛmɛ o kɛmɛ ayiwa sanuko in bɛ jɔyɔrɔ 25 de kɔni ta la a bɛ fɔ mun ma ko PIB n'o ye produit intérieur brut ye ayiwa kɛmɛ o kɛmɛ ayiwa sanu yɛrɛ bɛ jɔda 10 ne kɔni ta o la a yira k'a fɔ san 2021 ka taa se miliyari 500 ɲɔgɔnna si ma sanu baara o sera k'o de fara Mali yɛrɛ wagandeba yɛrɛ kɔni kan ayiwa an bɛ waati min na maliden caman yɛrɛ kɔni b'a fɔ kuma bɛɛ la ko sanu Mali sanu a bɛ bɔ nka u b'u yɛrɛ ɲininka la yalima a bɛ bɔla Mali de wa yalima a bɛ bɔla jamana wɛrɛ de halisa an bɛ to Mali kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ min ye maliden caman kɛlɛ kɛra olu sababu ye kɔni ka bɔ ka taa dugu wɛrɛ la n'o o ye Moritani an bɛ waati min na maliden 80 ɲɔgɔnna si olu de kɔni bɔra ka taa Moritani kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ko Bera a bɛ kalo 6 tɛmɛlen bɔ ayiwa maliden yɛrɛ kɔni bɛ ka suru ka taa Moritani yɔrɔ kofɔlen kan bari ka d'a kan banbaaci wale kɔni kɛra sababu ye ni laseli yɛrɛ kɛra n'o ye diɲɛ keleya tɔnba min bɛ nin nɔ ni a ka bolofara min bɛnnen bɛ ayiwa maa minnu ni kɛlɛ kɛra u sababu ye ka se ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la a y'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu olu bɛ bɔ Sogolo Dɔgɔfiri Wagadu ka taa se Nampala Tɔnbɔkutu musomanin dɔ bɛ yen nɔ o sifinnaka ale kɔni ye seereya kɛ nka a ye seereya in kɛ a ma sɔn k'a tɔgɔ yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka dugu la min ye Sogolo ye kɛlɛ kɔni bɛ banbaaciw ani Mali finitigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katibaden Masina maaw nka kɛlɛ ninnu kɔni kɔnɔna la banbaaciw yɛrɛ fɛnɛ bɛ mun kɛ u b'olu ka musow k'olu minɛ k'u ɲɛsiri ka taa n'u ye kungo kɔnɔ ka t'u mago ɲɛ o la cɛw minnu bɛ yen nɔ u bɛ sɔrɔ ka olu yɛrɛ kɔni faga o de bɛ an na taa Mali yɛrɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Alizeri Faransi jamana ɲɛma a kɔni taara taama la tile 3 taama min na n'o o kɛra Alizeri ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɔni kunbɛnda a baarakɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Alizeri jamana ɲɛma ye pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ la Abdelmajid Tebboune ayiwa jamana fila ninnu olu jɔnjɔn yɛrɛ kɔni dalen kɔfɛ u kɔni ye sira minɛ nka yan'u ka sira minɛ a yira k'a fɔ maa min n'o olu dalen bɛ Faransi jamana ɲɛma kan o bɛ t'i jɔ fɔ maa 90 ɲɔgɔnna si la o maa ninnu cɛla minisiri 7 o b'a la ka taa se u ka wasaden dɔ yɛrɛ ma hali baarakɛyɔrɔba minnu b'u fɛ yen olu yɛrɛ ɲɛma caman b'a la fo ka taa se u ka farikolo ɲɛnajɛla caman yɛrɛ fɛnɛ ma yirala k'a fɔ nin taama in a bɛ kɛ Alize n'o ye Alizeri yɛrɛ faaba ye fo ka taa se Ura yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o laseli yɛrɛ kɔni kɛra Faransi ɲɛmaayaso fɛ taama in kun bɛ mun kan denmisɛnw ani olu ka siniɲɛsigi waati tɛmɛlen na n'o ye san 2009 ye wulikajɔ min kɛra Alizeri ka denmisɛnninw fɛ i b'a ye k'a fɔ ni laɲini de kun
m'u da olu ka siniɲɛsigi denmisɛnw ka siniɲɛsigi ayiwa i bɛna ye k'a fɔ Algérie denmisɛnw hali n'o y'a sɔrɔ Faransi jamana ɲɛmaa ka nin tagali u tɛ ka a don da ba la ten nin ye a siɲɛ filanan ye kabini Faransi jamana ɲɛmaa sigira kabini 2017 Faransi jamana ɲɛmaa ka taama kɛ Algérie kɔnɔna la nin ye a siɲɛ filanan ye i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ waati min na gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bɛ Faransi ale ni Algérie yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ bari ka da kan jɔnya wale ni an m'a fɔ Algérie tun bɛ Faransi ka jɔnya juru min kɔnɔ halisa o ko caman o bɛ Algérie kunna fo ka taa se waati laban ninnu na gɛlɛya caman min bɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye o sɔrɔla Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma caman min fɔ Algérie yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa a ka nin taama kun de b'a la yaasa jamana fila ninnu bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o kurakuraya cogoya min na nka jateminɛlikɛla caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ Faransi ka nin tagali ka taa Algérie hali n'o y'a sɔrɔ u b'a fɛ ka bɛn de ɲini Algérie fɛ nka fɛn caman bɛ se ka bɔ a kuma kɔrɔ n'o ye Algérie yɛrɛ gaziko ye bari ka d'a kan Irisi jamana yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ k'a ka gazi tigɛ nanzara jamana tɔw la o tɛmɛlen kɔ tuguni an bɛ taa Kosovo gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ min ye lamɛrikɛnw olu ka lasigiden fo ka taa se nanzara jamanaw olu ka lasigiden olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ni dugu min bɛ ko Sɛrbi Kosovo yɛrɛ n'o dugu ye Sɛrbi ye ayiwa a jamana ɲɛmaa u n'o kɔni ye ɲɔgɔn ye an y'a fɔ cogoya min na lamɛrikɛn jamana fo ka taa se n'o ye Bruxelles ye olu kɔni y'u ka ɲɔgɔn ye kɔni fanga bonya a kun ye mun ye gɛlɛya mun n'o bɛ Kosovo nin waati in na yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na u kɔni u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ n'o o ye premier ministre Kosovo premier ministre ye ka bɛn ni alamisadon yɛrɛ ye o ko ɲɔgɔnye in kɛra lamɛrikɛnw ka ciden min bɛ yen nɔ fo ka taa se nanzara jamanaw olu yɛrɛ fɛnɛ ka ciden Gabriel Escobar o ye lamɛrikɛn jamana ta ye Miroslav ale yɛrɛ ye Europe jamana ta ye u kɔni taara n'o ye ɲɔgɔn ye la tilebiyan fan fɛ alamisadon yɛrɛ yaasa ka se ka n'o ye Sɛrbi président o n'o yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ɲɔgɔn ye an y'a fɔ a kɔni kun ɲɛsinen bɛ yanni u ka sɔrɔ k'u kunda dugu kan dugu min n'a bɛ fɔ o ma ko Belgrade a kun bɛ ye mun ye yaasa ka se ka kuma gɛlɛya min bɛ yen nin nɔ bi o ni Sɛrbi yɛrɛ président o n'o ni ɲɔgɔn cɛ ni ale ye Alaskadar Vučić an y'a yira k'a fɔ a laɲini kun ye jumɛn ye n'o o ye bɛn yaasa bɛn ni basigi bɛ se ka na cogoya min na jamana ninnu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ kɛlɛ kɔni n'ale donna k'a fɔ seba ani min kɔni seba ko kuma kɔni t'a la ayiwa bɛɛ de bɛ pɛridi o ɲuman min ye an ka bɛn an k'o de ɲɛsigi o de kama a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko a kun ye jamanadenw yankaw a y'a fɔ nin fɔcogoya la a ma se ka kɛrɛnkɛrɛnni ba yɛrɛ kɔni da kuma kan a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye min n'u kɔni y'a kɛ a ɲɔgɔn ye kɔni a mɛnna ayiwa a kɔni a mɛnna an y'a fɔ cogoya min na o ni jamana ɲɛmɔgɔ cɛ n'o ye Vučić ye ni Gabriel Escobar n'o ye lamɛrikɛnw ka ciden ye nin kɛra ale yɛrɛ ka kumakan ye ni a y'o kɛ a yɛrɛ ka compte Twitter yɛrɛ kan a y'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min kɔni kɛra ayiwa a bɛ foli kɛ ka da président ni n'o ye Sɛrbi président ye ayiwa a kɔni ye wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛ yaasa bɛn ale ni basigi bɛ se ka na cogoya min na a b'a fɔ o la kojugu ayiwa Miroslav ale fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya in a kɔni gɛlɛyara nka a nafa yɛrɛ kɔni a bonyana kojugu halisa ka bɛn ni gɛlɛya yɛrɛ ye diɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ waati min na ayiwa ka bɛn ni janvier kalo san 2022 banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus covid-19 bi a kɔni an bɛ waati min na maa 1,000,000 ayiwa a ser'o la kaban 1,000,000 kɔni olu ni binna ka sababu kɛ coronavirus ye ayiwa ni laseli in kɛra n'o ye OMVS ale ye baarakɛyɔrɔ ye mun yɛrɛ sɔgɔlen don diɲɛ kelenya tɔnba la ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɛnɛyaw sabatili yɛrɛ kɔni ma ayiwa a ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen wele ka se ka baara kɛ baara min n'o o ye bana kunbɛn pikiri kɛ ninnu ye ka se ka olu kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na waasa bana in bɛ se ka kunbɛn cogoya min na a y'a yira k'a fɔ maa 1,000,000 bi olu de kɔni binna kabini san in daminɛ ka sababu kɛ coronavirus yɛrɛ ayiwa a bɛ laseli yɛrɛ fɛnɛ kɛ ni o ye Tedros Adhanom ni ale yɛrɛ ye n'o o ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ kɛnɛya sabatili ma diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔnɔ o directeur ye ale ye a kɔni ye nin kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ a y'a laɲini diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ an ka wulikajɔw ka se ka olu caya cogoya min na min ye ka se ka banajugu ka se ka o kɛlɛ a ye ɲinini fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu n'o olu bɛ baara kɛ kɛnɛya
kɛnɛyasow la ka se ka banakunbɛn pikiri in ko olu la n'o ye vaccination ye ka taa se maakɔrɔbaw ma ale ni maa minnu n'o olu yɛrɛ kɔni ni bana in bɛ taamala ɲɔgɔn fɛ diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka olu banakunbɛn pikiri k'olu la n'a bɛ fɔ olu ma les personnes les plus exposées ayiwa a y'a yira k'a fɔ tuguni u b'a fɛ an bɛ waati min na sigiyɔrɔma 100 o 100 maa 70 diɲɛ kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni ka se ka banakunbɛn pikiri in ka se k'o sɔrɔ a y'a yira tuguni janvier yɛrɛ kɔni tɛmɛlen olu ye jateminɛ kɛ diɲɛ kelenya tɔnba ayiwa ale ni jɛkulu min bɛ n'o ye OMVC an y'a fɔ cogoya min na ale ye cakɛda mun sɔgɔlen don diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ la fo ka taa se jɛkulu min fana bɛ n'o ye UNICEF ye n'o bɛ denmisɛnw yɛrɛ kɔni kama olu ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma in kun ye mun ye yaasa ka se ka banakunbɛn pikiri ka se k'o lase fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na jamana 34 yɛrɛ kɔni kɔnɔ minnu n'o olu yɛrɛ ka banakunbɛn pikiri an bɛ waati min na 100 o 100 a tɛ tɛmɛ 10 ɲɔgɔnna si kan. Ni fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw na an b'a fɔ a k'aw sɔgɔlen to anw na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye halisa an b'a ɲini aw fɛ a ko olu kurakura kunnafoniw olu bɛ se ka lase diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na waati min na ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.